Umar Konate iye karamɔgɔ be wajulu kɛ ka bɔ Nara yala an bɛ fɛ ka dɔn Laylatul Qadr be mun kofɔ a nana cogoya di alsilamɛya kɔnɔna na. Alhamdulillah kitabutugu b'a la kala ni alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la alakira kun bɛ ka masala sahabaw cɛla a ye alajɔn dɔ de ka baro f'u ye alajɔn in kitabu b'a la kale ko alajɔn in tɔgɔ de kun ko Samson alajɔn in kun bɛ kalo 1000 de ka bɛ ɲɔgɔmɛ sanfɛ a tɛ jigin abada ka ji min a bɛ kalo 1000 de kɛ ɲɔgɔmɛ sanfɛ a bɛ kɛlɛ la dɔrɔn bon kalo 1000 dun kan ka bɛn san 80 ni san 3 de ma ani kalo damado bon sahabaw kelen ko mɛ u natara u jɔnu u yɛrɛ la puisque olu b'a dɔn olu yɛrɛ si t'o bɔ olu bɛ se ka san 80 ni san 3 sɔrɔ kalo 1000 baraji sɔrɔ cogo u haminen ko o la sisan Allahu Taala sɔrɔla ka to ni Laylatul Qadr de di silamɛw ma ka alakira manto nisɔndiya n'a ye Laylatul Qadr yɛrɛ nacogo filɛ o de la Allahu Taala ko yali anw masa Taala ma jiginni kɛ Muhamadu ka bɛn Laylatul Qadr ma a ko Laylatul Qadr su kelen k'a ka fisa ni kalo 1000 o kɔrɔ u natara Samsun ka kalo 1000 min na ko Laylatul Qadr su kelen ka fisa n'o kalo 1000 yala Laylatul Qadr ale bɛ don cogo di ka bɔ su tɔw la sunkalo kɔnɔna na alakira sallallahu alaihi wasallam a ma don jɔlenba fɔ a kan ten ka ko nin don kelen mais a yirala kɔni a bɛ sunkalo kɔnɔ ewa alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ka kuma sahalenw na fana k'a fɔ a bɛ sunkalo tile 10 laban kɔnɔ o kira kelen fana toujours sahabaw ka kira ɲininkali misɛnnin cayalen ko kira y'a yira sallallahu alaihi wasallam ko Laylatul Qadr bɛ sunkalo tile 21 a tile 23 a tile 25 a tile 27 a tile 29 ko Laylatul Qadr bɛ nin kɔnɔ ko Laylatul Qadr bɛ ɲini o de kɔnɔ nka anw malikiya kangew sabatira min ka kosɛbɛ o ye tile 27 Umar Konate i bɛ se ka mun de fɔ an ye Laylatul Qadr ale bonya kan Laylatul Qadr filɛ Allahu Taala yɛrɛ ko tɛ Qur'an kɔnɔ a ka su ko melekew bi jigin Ala ka dugukolo sanfɛ wa ruhu a ko ruhu yɛrɛ b'u cɛla dɔw ko Jibril alayhi salam ko Jibril b'u cɛla o su de k'a bɛ jigin fiha Allahu Taala ka dugukolo sanfɛ bi izni rabbihim min kulli amrin ko mais a bɛ kɛ ni setigi Ala ka yamaru ni Ala ka jɛnɛ u bɛ jigin Ala ka dugukolo sanfɛ donc o su hɛrɛ su do kisi su do bonya su do karama su a ko salamun ima Allahu Taala ko kisi su do fajiri ko fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma dɔw ko ni fajiri kɛnɛ tɛ sini fajiri kɛnɛ ye c'est-à-dire ni su in na kɛ Laylatul Qadr sini fajiri kɛnɛ tɛ dɛ ko fo seliden ni fajiri kɛnɛ cili ko Allahu Taala bi kisi boli dugukolo sanfɛ a bɛ hɛrɛ boli dugukolo sanfɛ a su kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔna na alisilamɛw ka taabolo kan ka kɛ jumɛn di silamɛw kan ka su in na kɛ Ala batoli caman na silamɛw kan ka sadakati ɲumanw bɔ ka taama ka Alakira yɛrɛ ka baara la sallallahu alaihi wasallam ka hinɛ i fantanw ni dɛsɛbaatɔw la ka dumuni dumanw tobi i sigiɲɔgɔnw ka do d'u ma kira jogo kun ye nin ye ka bɛn Laylatul Qadr ma har denmisɛnnin minnu kun bɛ Alakira ka sɔgɔnɔ sallallahu alaihi wasallam kira kun b'u gosi k'u lawuli ka bɔ sunɔgɔ tiɲɛ Laylatul Qadr su k'u bɛɛ ka wuli ka Ala bato a b'u u lawajibiya u ka sini fana sun n'o ye Laylatul Qadr ye kira ladegeli kama a ɲininen don silamɛw fana fɛ an ka hakili to olu la ɲumanya sira fɛ ani bonya sira fɛ sadakati ɲumanw bɔli ani Allahu Taala ka baara ɲumanw kɛli Ala ka dugukolo sanfɛ su in bonya yɛrɛ kama alisilamɛw kan k'u cɛ janya ka bɔ waleya jumɛnw ma donbaw fɔlen a k'a ye sira donba ninnu fana ɲɛ a ko ni fɛn o fɛn fɔra ko nin fɛn in valeur ka bɔ Ala yɔrɔ Laylatul Qadr ye fɛn ye a yirala k'a fɔ a su kelen ka fisa ni kalo 1000 ye kira ko sallallahu alaihi wasallam a ye siran fana a su fana Ala sɔsɔ fana ɲɛ a ka su Ala sɔsɔ kelen o fana k'a dɔn k'a fɔ ka jugu fana ka tɛmɛ Ala sɔsɔ 1000 ka kalo 1000 kɔnɔna na an k'an yɔrɔ ma janya Alakira sallallahu alaihi wasallam ka laɲini na an k'an yɔrɔ ma janya Laylatul Qadr bonya kama ka bɔ sinji tigɛ ani balimaya tiɲɛ ani furu salu ani muso ka cɛ lagosili ni cɛ dɔgɔyali bilawba min an k'an kɔlɔsi nin bɛɛ la Laylatul Qadr bonya kama Ala bɛ se ka jɔn hinɛ jɔn na kama ko a bɛ se ka jɔn ɲangata don in bonya kama kumakan laban jumɛn bolo Umar Konate ka di alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma bi don in bonya kama bon Laylatul Qadr yɛrɛ bonya kama Modibo an bɛ segin ka na Alakira ka kumakan de la dɔrɔn sallallahu alaihi wasallam su in na mago mana ye jɔn min na n'i b'a fɛ k'i mago dilan Ala ɲɛfɛ yɔrɔnin kelen ni Alakira sallallahu alaihi wasallam ka araka 4 de a ye min di a fanicinin ma waati min jahadu bonyana kira kɔ a yɛrɛ fanicinin fɛ Alakira fanicinin dɔ bɛ a sera Alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko Mamadu n b'i ma halisa fɛn di a fɛn min b'a to ne bɛ kisi diɲɛ na mago bɛ dilan diɲɛ na n bɛ lahara sɔrɔ si Alakira fanicinin min tɔgɔ ko Abasi ale de ko don bon Alakira k'a ma ko n bɛ araka 4 d'i ma araka 4 bɛ seli bisimilahi kɔfɛ o de bɛ wele ko subhanallah seli bisimilahi kɔfɛ i bɛ sura min dɔn dɔrɔn kul wallahu do i b'a da kan i bɛ sɔrɔ k'i kanto subhanallahi
alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar shiya tanin duri jole ni biribe shiya tanke imana wuli ka bo birle be shiya tanke ibaraka nan ni seli chugo na be subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah shiya kenas tabadi maraka nani wallahi shina mo shi take kam mago do nyini ala fe ko ala mi saniya folo katla kam mago indila yani hatta matla il fajri min faraja ni steli denit le boli ke fo ala ti mago la mana ke jama mago dina ala ka famu nyuma ndama ya rabbi minum bi ka dina famu chugo jugula ala kana ko moyi ala kira bunya kama salli ala rasulillah ninti umar kunati ali kramgoy abi wajidu ke kabon nara antun sirama wala saka sika baroke lailatul qadrika amba fo nyina au kambe anyona kana wereka mudibu keita vewa bambara kabon nara